صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واشكروه على نعمة العقل الذي ميزكم به عن سائر الحيوان، وكرمكم وفضلكم على كثير من مخلوقاته، كما قال تبارك وتعالى: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ومما كرم الله به هذا الإنسان العقل الذي يمتاز به من الحيوان ويميز به بين الخير والشر، فإذا فقد الإنسان العقل لم يكن بينه وبين الحيوان فرق، بل يكون الحيوان أحسن حالا منه، لأن الحيوان ينتفع به، وأما الإنسان إذا فقد عقله لم ينتفع به. أما على فكاتنك ولمن دونك على بركة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله، ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. أما على فكاتنك ولمن دونك على بركة تنبع عليه دافع بلا ممسدو ألم يادم ديدلا كاسون يا صمونا هكلي ومين يادم دي بمسيرني أوي كفرواسيا عن سائر الحيوانات كابون ينما فتولا وكلو كوكان ينما فتو هكلي كرد دنفرين anulu chamani yonche anyebe fo fena adama de sona hakilla ka adama de son kodona ka son familiala o chamanga o ala adama de buya ka karama ni hakli o ket dan faray ani bagaw ni yonche alami yo ke ambi sharia kurokura alaka kilibandiyak wahdahu la sharika la على كللو فرنجاتي على ذو الفضل سمانديا تكيدو والإحسان نمايا تكيدو على كف سمانديا كونو فريمبي أي هيرة شامك أي حلان دي دادون على وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها لا يعلك النعمة جتي أتا جتي دادون وإن كنتم فقراء هل لا يفعلون هل الدرمتي كنا تيجي عليك النعمة جتي كدادون nyumaya tigido ala nyumaya chama nge kana ka joma fo fe mbambulu hera kula abe ala ka dili o ambe shiriya kurokura wa ala ka kilibandiya ka shiriya kurokura ala kira ka cideya ka sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala cide min ci ka ke hine dave be ka kitabu laf samanti jigi aka anzala alayhi alkitab ay kitabu jigi aka ka qur'ane jigi aka ka qur'ane nge kanda mina faravasiali hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan kanda faravasiali الحلال بين والحرام بين قرآن كما كون دب لا كما وجه شوية لا كما وجه كما شلون يوندو كما ولا ليوندو على كرام تاك فيتو دب لا صلى الله عليه وآله وسلم أمك شنما شاما إن على فعكو جيدي على كراكا أنا سمو أنا على كراكا صحابه أني ما صنع كتكون نفع شينغا فكتاسي القيامة سنة سليم وكو كان يوم هكليجي على بركة ذلك
aslama dina yere ala barkada de ye abe fo fengi ala batula abe bla ala barkada de mina kono barkada lawde mu'minu barkada balude kafiru kafiri bamananga e fitir waliduk mamunum fitir walera alama nema min bora ala rokanu ma umu do alay uma ala don umay uma don utiye uma don ko kunyana bo bay uma ala ka nema kunyman don olude kafiru aw mu'minu olude barkada lawi man ay to ango akili jigi o barayna angele ko ka nyon wele kana ala nyesnayama ay ala barkada aka nema ka jango kirangerema nema bilibili dobe ambulo no ya alay hakli minti adama de ni'matul aql hakli nema ko do min alay o di adama de ma na nyona te bagawna no de ato ambu siriku balu ku fa do kono no de ato ambu kala ansa bo kella ro min gada yam bitanu yi o de ato ambu fali barubo were jole nyena utakala la adama dunganga ala barkada haklika o hakli mi no e danfara ni bagawni yonje o hakli mi ni o de ba to bi ko nyumani ko jugu donga bonyona ala ni fo ako adama dunga ala yudla fa alhamaha fujuraha wa taqwaha ay ko don sradi ama ka famu di ama famu min bato ama nyesra na nyesra don ka bonyona bisra ala yani sramunu e bisu ala ni sramunu ira ka nyana ba be koloshi ni sramunu ani abicheni sramunu ko ala o don sra noya anye hakili de yo barake minum na bilibili doy ala kan jidi ko doni famiyala o alay ambuya ni hakli kam seya nifsa mandiye kabwayro akadaven jamanga kuma ire afotumina andafo abede ala ire afotuma mo kuma foka dai nyina ma fefon fenfle du kulo koka anye be fefon na nyina ma fena adama de kafsa obey nga andafo ko ala fefon fenla ko adama de kafsa obey comme Qur'an ma foti Qur'an ko chukodi wala kad karramna bani adam hakika doni adam dumbuya ala yare de kayniya kwanya adam dumbuya wa hamalnahum fil barri wal bahr adam de buya ko juwa ala fe ala ma bla ay sifla min dama ka tama o dama ka ay doni fewndi ama ka baga do dila bi yele mununga ka asugud ni sababu waraw di ama mire ni bagawon teklin kadaka alama fen ta to ma ko yu dondi wa hamalnahum fil barri wal bahr yu doni baka ka sobu noyowi fen doni femunu bu sugud doni baji sanve ani femunu bu doni gweleka yu noyowi yefsa mandiya bay alay mi ga adama de eteble feyna ma min koka we feyna ma e komi e chugo ala ko feyna ma nunum be mantonde ko man chugo we rebe ala subhanallahi fo be ala don be ala batu bo be ko fa ala yu kulo onyi u bla on sako yala u kanga barake minum akonyu doni jika u doni goleka wa razaqnahum min at-tayyibat yu garsige fenzanu mauna fenyumon ni adama de reson fenfle ka damne feyna mawla alay feyna mamun duni daga kana se jiri dewma alay fendi adama de ma ya beddi ama ni bunyani karamay abeddi chuko kan fien fuitala min nani adama de ka bunya ka nana ka karama ka o kuma labana ala surala fosa akunyu fusaya katime fen jamanga ni fen munundla ko yaada ma def se fen jamanga ala ko chama ama fo abede ako chama o doni
kuma ka ca n'i ye kuma wɛrɛ min mɛn o ye walawalali wɛrɛ ye ka kuranɛ kolojɛ ye min fɔ o ye nin ye wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila y'u fisaya caman kan kabini n ka dilanli fɛnw na tafdilan fisamantiya yɛrɛ la koyi u ka fisa fɛn ɲɛnama caman ye dilanli fɛn caman ye ni fisamantiya ye min barika ka bon na ala y'o kɛ adamaden ye dɔnnibaw ko la sa bonya minnu dira adamaden ma ala belebele dɔ an bɛ segin ka na mawduw ma ala belebele dɔ o ye hakili de ye ala ye adamaden bonya ni hakili ye o min bɛ kɛ danfara ye a ni baganw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ɲuman ni juguman woloma ni o min ye ko tuma ni adamaden ye a hakili perdu ni hakili in taara ka bɔ i la ko danfara tɛ i ni baganw cɛ bilen ni adamaden hakili taara ka bɔ a la danfara tɛ a ni baganw cɛ i ni sagaw ka kan i ni misiw ka kan o y'a la hɛrɛmaw ye i ni faliw yɛrɛ ka kan i ni wuluw ka kan ni hakili tɛ yen dɔnnibaw ko bal yakunu alhayawanu ahsana halan minhu ko baga yɛrɛ bɛ kɛ ko lahala bɛ ɲɛ ka tɛmɛ a ta kan ko a ni baga yɛrɛ tɛ se ka to daraja kelen na ko baga ka lahala bɛ ɲɛ ka tɛmɛ a ta kan munna ko ka d'a kan baganw nafa dɔ b'olu n'u hakilintanya na hali ni hakili t'olu la nka nafa b'u la fali n'a ka kodɔnbaliya faliya baaraw o bɛ kɛ n'a ye misiw hakili t'u la nka u sogo bɛ dun sɛnɛ bɛ kɛ n'u ye o bɛ cogo min na bagan wɛrɛw bɛ ten yuntafa'u biha nafa bɛ kɛ n'u ye hali ni hakili t'olu la nafa bɛ kɛ n'u ye ko nka ni adamaden hakili kɔni bɔra a la a nafa banna pewu ka d'a kan a sogo tɛ se ka dun an yɛrɛ ko ten ko adamaden sogo tɛ dun a kɛwale de don a sogo tɛ se ka dun a tɛ se ka fangala baara wɛrɛ kɛ ka d'a kan hali adamaden ka fangala baaraw a bɛ kɛ ni hakili de ye hali ni fanga b'i la ni hakili tɛ yen i tɛ se ka fangala baara kɛ wala ko adamaden ta yen ni hakili kɔni dara ko de banna hali baga bɛ se ka min ɲɛ ale tɛ se k'o ɲɛ hali baga bɛ min ɲɛ ni adamaden hakili taara a tɛ se k'o ɲɛ nin bɛɛ fɔ kun ye jumɛn ye o hakili min filɛ o ye ni ala ye adamaden bonya ni a ye ka adamaden karama ni a ye n'i y'an ka waqiw filɛ bi n'i ye actualité filɛ ka adamadenya filɛ a gɛlɛyara dɛ a gɛlɛyara maa kun tɛ miiri min na tɛ sogo min na o kɛra kɛnɛkanko ye anw ɲɛkɔrɔ a kɛra tiɲɛ ye an ɲɛna an balolen ɲɛna jamana yɛrɛ denmisɛnnin fanba bɛɛ a bɛɛ hakili bɛ kɛ ka tiɲɛ an bɛ fɛn fitinin minnu kuma fɔ fitininw tɛ dɛ nka kojugu bonya de y'u kɛ fitininw ye sisan sigɛrɛtiko kuma yɛrɛ o dɔgɔyara dulɔko kuma o dɔgɔyara mun bɛ yen sisan o ye dɔrɔku ni juin de juin ye jamana minɛ dɛ kuma in a bɛ adamaden fari fa a fɔtɔ b'i fari fa a miiriya bɛ adamaden fari fa ka d'a kan an ka jamana bɛ kɛ ka taa bolo kan kuma dɔw la yɛrɛ hakili la ko in a tɛ se ka se e ma abada ka sɔrɔ a bɛ se ka s'i ma dɛ dɔrɔku ko in filɛ juin ko in filɛ yɔrɔ ale dɔrɔku n'a bolo faraw a ka hakili tiɲɛ kɔni bɛɛ bɛnn'o kan maa si tɛ sabati a kan k'i hakili bɛ sabati i la o sabati fila tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ abada e ka to dɔrɔku kan e ka to juin kan i hakili fana ka to i la abada a filɛ a donna jamana kɔnɔ kabi dɔrɔkutala bɛ jira kelen kelen ni mɔgɔw tun b'a maa baro bɔ mɔgɔw bɛ kabakoya hali mɔgɔw tɛ sɔn ka a kuma fɔ kɛnɛ kan ten
b'a a dogo nin fɔ karisa den karisa o tiɲɛna koyi wa b'u ka fɛn jugu in de ta nka o tɛ bi ye dɛ a feereyɔrɔ bɛ sigida bɛɛ la bi a mibaa dɔ bɛ sigida bɛɛ la bi n t'a fɔ ko du bɛɛ kɔnɔ n t'o fɔ fɔlɔ nka n'an ma wuli k'an jɔ a b'o sira de kan a kɔni feereyɔrɔ bɛ sigida bɛɛ la bi a mibaa bɛ sigida bɛɛ la ɔ n'a tɛmɛn'o ka dun a bɛna kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔdenko si ye dɛ fɔlɔ ɲɛmɔgɔden tun ye jamana kɔnɔ sigidaw la kelen kelenni nka esa ye maa t'a baro bɔ a dɔ tɛ du min kɔnɔ o man ca dɛ an bɛ to ta an sigi bɛ ka juin ko in filɛ y'a dɔn n'i ye juin mina yɛrɛ kɔni ye juin kɛlɛli kuma fɔli la y'a dɔn ko dama tɛmɛna o a tɛmɛna hakɛ kan sisan hakilimaw yɛrɛ tɛ bilen koyi hali a ye dankari maa minnu yɛrɛ la hali olu yɛrɛ bɛ kɛ k'a fɔ ko k'a dabila nin bɛɛ la an sigi bɛ k'an bolo fila dan sen kan jamana ka foyi t'a la hali juin minnu bɛ minɛ tuma dɔw la an bɛ kibaru jɔnjɔn sɔrɔ k'a fɔ o dɔw yɛrɛ bɛɛ tɛ jeni o dɔw bɛɛ tɛ fili o dɔw bɛ tila ka segin ka feere jamana kɔnɔ ka bɛ jamana kɔnɔ kunnafoniw kɛra yan waati dɔw la hali maa minnu minɛnen don k'u don kaso la juin bɛ taa feere olu ma kaso kɔnɔ yen dɔrɔku bɛ don ka taa feere olu ma yen o bɛ kɛ cogo di jumadon wa an tɛmɛna kuma min na mɔgɔw de bɛ jamana in kɔnɔ yan minnu ka jago ye nin ko ninnu ye koyi u bɛ misiriw kɔnɔ u bɛ diinɛ kow la nka u ka jago de ye nin ko ninnu ye ji jukɔrɔ nafolo ko kama diɲɛdenya kama i bɛ maa caman na u bɛ sin ka bugun ten ka kɛ miliyardɛri ye an ka jamana tɛ technologie jamana tɛ tɔgɔ ye di usine tɛ e bolo fɛn wɛrɛ tɛ e bolo e kɛ bɛ ka koni min kɛ k'i yɛrɛ kɛ couverture i yɛrɛ la bɛɛ b'a dɔn k'o tɛ se ka miliyari sɔrɔ ɲɛ tuguni a yɛlɛ cɛ ta abada se ka kɛ o wallahi nafolow bɛ jamana in kɛ olu kan ka sɛgɛsɛgɛ a nafolotigiw kan ka sɛgɛsɛgɛ da ka kɛmɛ ka ko dɔ kɛ k'i yɛrɛ datugu nka min b'a jukɔrɔ o ye nin ko ninnu de ye y'a dɔn nafolo tɛ foyi la ka tɛmɛ dɔrɔgu kan nka nazaraw yɛrɛ ma sɔn a nafolo jateli fɛ ka a nafolotigiw tɛ jate nafolotigiw ye n'o tɛ ale de nafolo ka ca ni nafolo bɛɛ ye y'a dɔn kafiriw ye sanga don fɛnjuguw de la nka bi silamɛw yɛrɛ bɛ kɛ ka ɲinɛ an bɛ kɛ ka far'u kan n'i y'anw ka nin fantan jamana in lajɛ jamana min mɔgɔw tɛ dumuni sɔrɔ k'a dun ka ɲɛ jamana min mɔgɔw tɛ fura sɔrɔ k'a bila u ka dɔgɔtɔrɔsow la o jamanadenw bɛ miliyariw de ka don dɔrɔgu la dɔrɔgu hakɛ bɛ kɛ ka don jamana in kɔnɔ bi kuma dɔw n'a fɔra i b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ a fɔra o kɔrɔ ye ko tiɲɛni ye fanga sɔrɔ ka se hakɛ la an hakili la ko a danna yɔrɔ o yɔrɔ la a tɛmɛ n'o bɛɛ ka kaban o de y'a to n ko kuma dɔw la i bɛ bali ka jigilatigɛ ko dɔ ye i ka du kɔnɔ e yɛrɛ m'a dɔn abada ko nin bɛ k'i balolen ɲɛ na k'i b'a ye hali i ka dugu kɔnɔ jango e ka du an ka tabiya in ne bɛ na n'a ye dɛ e ma gɔrijɛgɛniya fana ye cɛmisɛnnin caman donna gɔrijɛgɛniya la sisan nka a somɔgɔw t'a kalama sigida yɛrɛ t'a kalama bɛ cɛmisɛnnin fɛn o fɛn a tɛ baara la a y'o ye a bɛ ko ka jɛ la a bɛ wari dun a sago la ni gɔrijɛgɛni tɛ ayiwa maakɔrɔba jɛnɛ kɛlɛ dɔ ka kiliyan don nin fɛn fila dɔ la kelen de don nin bɛɛ réseau bɛ Bamakɔ yan grand dame dɔw bɛ yen minnu dɔw cɛ bɛ balo la nka a tɛ cɛ ko mago ɲɛ ye bilen walima cɛ sara ale dun ma diɲɛ kɔ a bɛ ka nin cɛmisɛnnin gɛrɛ a yɛrɛ la a b'o financer an bɛ ko ninnu bɛɛ kalama karamɔgɔkɛ e hakili la k'i dogolen don i dogolen tɛ sa nin tɛ taamasiyɛn ɲuman ye denkɛnin na maa ma ko dusu b'i kɔnɔ e tɛ foyi la i ba filanw i mɔmuso filanw e n'olu de bɛ nin ko ninnu la ni min t'a to i b'a sɔrɔ gɔrijɛgɛni don i bɛ wari bɔ mini
n'o tɛ a groupe sabanan o ye benganikɛlaw ye ka adamaden ye a bɛ ka muguri ka taa ten nka a ka mugurili dalilu foyi tɛ kɛnɛma parce que anw bɛ sigi bengani bɛ kɛ jamana kɔnɔ dɔ bɛ kɛ ka fara bengani kan dɔ bɛ kɛ ka fara tiɲɛni kan insécurité kɔni tɛmɛna hakɛ kan a sababu ye fɛn minnu ye tant que jamana ma kɔfilɛ o la bali ni diɲɛ ma kɔfilɛ o la dɔ de bɛ fara ko ninnu ka don o don foyi tɛ bɔ a la maa fa kɛcogo dɔw bɛ yen ni dɔrɔgutɔlaw tɛ maa si tɛ se ka kɛ ni joinminaw tɛ maa si tɛ se ka kɛ walejugu façon dɔw bɛ yen tant que adamaden ka adamadenya hakili tabiya dafalen don yɛlɛma foyi ma don o la a ka gɛlɛn ka se ka tiɲɛ ka se hakɛ dɔ la hali n'i tɛ silamɛ nka ni adamaden hakili taara ka bɔ a la pewu ni baganya bilala a nɔ na ka adamaden bagan bila adamaden fari la a bɛ se ka ko bɛɛ kɛ nin fɛn fila bɛ yen bi warijigɛniya joint min a bɛ du caman kɔnɔ dɛ a bɛ maa caman ka du kɔnɔ dutigi yɛrɛ min t'a dɔn abada kɔni bɛ se ka k'ale fɛ yen o kumana an ka jamana mago bɛ wuli ka jɔ la dɛ an bɛ kɛ ka fɛn o fɛn kɛlɛ jamana in kɔnɔ an bɛ kɛ ka kuma fɛn o fɛn fɔ walahi o bɛɛ ye tɔ k'a jɛ ye nin ko ninnu kɔrɔ ni nin ko ninnu sera hakɛ dɔ la maa den t'i nafa bilen i muso t'i nafa i ka nafolo t'i nafa jamana bɛna fawda bɛna na jamana kɔnɔ parce que an ka jamana bɛ se tɛ jamana ye foyi tɛ jamana bolo se bɛ jamana minnu ye hali n'a cayara ye tuma dɔw la olu bɛ se ka mesure ta ka kɛlɛkɛminɛn dɔw ni fɛn dɔw bila sen kan o se tɛ anw ye e to an ka ko in kunbɛn kabini a ma tɛmɛ an ka kunbɛnli yɔrɔ ma a y'a hakili to a denw na a y'a hakili to a ka denbayaw la a seko damajira la adamaden k'i seko kɛ tiɲɛ don wa lamɔ tiɲɛna dɛ nka k'a fɔ k'e de fana hakili b'i den fɛ bilen maa min ka jate b'a den kan k'a don yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔw jateminɛ k'a ka comportement jateminɛ o man ca bilen koyi denko kɔni kɛ mɛ k'a wolo k'a bila ten dama n'i y'a wolo k'a bila a ta filanan min b'i fɛ o ye ka dumuni d'a ma k'a fɛrɛ bɔ ye a banna a tɔ a b'a yɛrɛ ye adamadenw yɛrɛ bɛ hami fɛn min na bi dama o ye dumuni ka dumuni sɔrɔ k'a dun ka siyɔrɔ sɔrɔ a banna jogo ɲumanya ko adamadenya ɲɛsira n'a tiɲɛ sira o yɛrɛ bɛ ɲini ka taa ka bɔ n hakili la pewu maa caman ɲinɛna a yɛrɛ kɔ dɛ maa caman ɲinɛna a ka denbaya kɔ dɛ o n kɔni bɛ min f'i ye an bɛ yɔrɔ min na bi kana i yɛrɛ saniya k'a fɔ ko nin tɛ se ka kɛ dɛ ɔnge kana i hakili latigɛ i musow la ka n'i hakili latigɛ i denmusow la ka n'i hakili latigɛ i denkɛw la k'a fɔ ne ka du sabati n bɛ ne ye nin ye nin tɛ se ka kɛ ka n'a kɛ n'i sigara dɔrɔn wuli k'i jɔ boli kuma dɔn ka fisa n sen ka di ye n'o tɛ n'a sera yɔrɔ dɔ la a bɛ taa k'i bolo da dɛ bi hali maa minnu yɛrɛ tɛ maa dalilumaw ye u ka diinɛ ko tɛ ten u ka adamadenya ko yɛrɛ tɛ ten o bɛɛ de wulilen bɛ ko ka nin ko ninnu kɛlɛ tuma dɔw la minnu yɛrɛ y'a sinsin jamana kɔnɔ a ko daminɛ na olu bɛɛ farala kɛlɛbaw kan bi y'a dɔn a ko dama tɛmɛna dɛ ala dun ye adamaden bonya ni hakili min ye ni hakili kɔni dara ko de banna koyi ni hakili tɛ yen foyi tɛ yen ni hakili tɛ yen ala yɛrɛ ma bato ɲini adamaden hakili de ye fɛn bɛɛ la hɛrɛma ye i bɛ min mara ka d'a kan ale de bɛ hɛrɛ ni tɔɔrɔ bɛ hɛrɛ ni tɔɔrɔ tɔ woloma ni ale de ye adamaden yɛrɛ ka i yɛrɛ damu n'i bolo hɛrɛ ye hakili de b'a kɛ o nafolobatigi dɔw bɛ yen dubaw don hɛrɛ bɛɛ b'u bolo nka den min n'o kɛra joinmina ye o sen t'u ka foyi la bilen o bolo bɔra a bɛɛ la o sen bɔra a bɛɛ la foyi mara t'a bolo a da tɛ don foyi la an t'an yɛrɛ filɛ dɔɔni fantanya bɛ an kan gɛlɛya ko b'an ka jamana kan insécurité bɛ jamana kɔnɔ
an yɛrɛw bolo bɛ kɛ ka fɛnw se an yɛrɛ ma kun min bɛ nin si tɛ foyi ye min kɛrɛfɛ an yɛrɛ bɛ se ka nin dɔw kunbɛn dɛ e kana se ka hɛrɛ don a ka du kɔnɔ o ye tiɲɛ bɛɛ nata b'i den kan ko an na se ka hɛrɛ dɔ s'i ma diɲɛ don nataw la e ka nin lamɛnba nin e yɛrɛ min bɛ juin ka k'a min e min bɛ dɔrɔn ko k'a ta i wolodo dugawu minnu kɛra i fa n'i ba yɛrɛ tun bɛ denko hami na ko minnu kama bamananfini ye fila ye an yɛrɛ ko ten k'i bɛ den bamu ni den balikuyara ale bɛ n'e bamu sigikun kɛ bɛ k'e kɔnɔ k'i bɛna hɛrɛ dɔ de na du kɔnɔ garisɛgɛ ye ala ta ye dɛ i kana kɛ waritigi ye a ka du kɔnɔ i kana kɛ faama ye i kana kɛ kalanbaa yɛrɛ ye i kana kɛ maa dawulama yɛrɛ ye adamaden bɛ fɛn o fɛn ɲini n'o bɛ kɛ bonya ye i ye ɲɛnamaya la i kana o si sɔrɔ an k'a fɔ nin bɛɛ ye garisɛgɛla ko ye nka fɔ i tɛ se k'i somɔgɔw kisi a kana fɔ k'i ye zuɲɛmina ye a kana fɔ k'i ye dɔrɔgutala ye a kana fɔ ko kari denkɛ filɛ k'a tɛ fa dulɔ la jɔn ala i tun bɛ se ka o donni ni ta ka b'u kunna ko dɔnnibaaw ko ten de ko adamaden ka maaw nafa ko ni u nafalan t'i bolo ko n'i y'i tɔɔrɔ sɔminɛ ka b'u ma o fana ye nafa dɔ ye o de y'a to dɔnnibaaw ko k'a tigi ni hakili taara ka bɔ yen ko baganw ka fisa a tigi ye k'a tigi bɛna kɛ doni de ye société kan maa minnu bɛ sigidaw la bi n'u bɛ jeune dɔrɔn ka k'a ta maa minnu kɛra bingannikɛlaw ye maa minnu kɛra siratigɛlaw ye olu kɛra doni de ye maa tɔw kan o olu yɛrɛ ma se ka ɲɛnamaya nafa maa tɔw nana ni nafa min ye u bɛ yaala k'o tiɲɛ e yɛrɛ k'i yɛrɛ lajɛ bani kabi e wolola fo bi i si san 25 san 30 san 40 e ma hali nɛgɛso sɔrɔ k'a mara o bɛ se ka kɛ dɛ a bɛ se ka kɛ o ye garisɛgɛ gɛlɛya ye maa si kɔni t'o ɲini ala fɛ nka nin fa kun k'a ka moto minɛ a na ɛdi ye dansago dɛ bingani minnu yɛrɛ bɛ an fɛ yan bi hali t'a fɛ k'a dɔw kibaruya mɛn wallahi anw bɛ jamana minnu kan k'u lagosi ko silamɛ jamanaw tɛ k'u ma silamɛya faamu tukɔrɔ jamanaw don nin don nin don anw sera yɔrɔ la bi olu ma se a t'a to an k'an da ɲɛɲini an ka commerçants bɛ yan o anw da in gɛn bɛ yan cogo min na n'a sɔrɔ aw bɛ taa jamana minnu na ka taa minɛnw da ye n'a sɔrɔ yenkun bɛ ten ɲanguma bɛɛ y'i sigi yan ɲanguma voyage dabila la n'i y'a ye b'i ka miliyɔn bi k'i kunna ka miliyɔn 100 yirika k'i kunna k'i kun da wali jamana kan i fa tɛ yen i ba tɛ yen wa maa maa mana voyageur kɔni ye i y'a dɔn ko a ni wari de don a ta maa min taatɔ don sannikɛ kɔni na wari de b'a bolo mɛ a y'o jamana taalaw ɲininka a y'u ɲininka u bɛ basiki min kɔnɔ ye u bɛ lafiya min kɔnɔ ye e ye jɔnni ye k'a ko ko u bɛna ka Chine ko k'a ka fɛnw minɛ e ye jɔnni ye k'a k'u bɛna ka Dubaï ko k'a ka fɛnw minɛ anw da in anw bɛ kɛ ka taa yɔrɔ jumɛn hali ni dalen don i ka so kɔnɔ i hakili ma sigi fɔlɔ mototigiw de tun b'a fɔ ko moto ko sécurité tɛ moto la a mobilima fana daminɛ ne filɛ nin ye o tuma an bɛ taa min nka a ye to an ka wuli k'an jɔ dɛ kojugu tɛ bɔ dugu la gansan dɛ bɛɛ k'i seko ni kɛ a wele belebele o bɛ bila faamaw ma an kana ko ninnu kɛ ko fɛn tɛ bɔ a la parce que tiɲɛni tɛ se ka dabila abada ni ɲagini tɛ sen na anw tɛ hinɛ ka tɛmɛ ala kan o ala ye ɲakiliw de bila ye ni maa ye nin kɛ a ye nin k'a la tant que n'o tɛ waleya jamana kɔnɔ kojugu tɛ dabila n'o tɛ ni mɔgɔ ninnu ni hakilila mɔgɔw a bɛ jamana bɛɛ la nka n'i minɛna a bɛ kuncɛ cogo min na o de ye maa tɔw ta nɔgɔya foyi an kɔni sigilen bɛ ni min kɛra mali yɛrɛ tɔ kɛ mɛ n'i ye ko min mɛn a banna n'a bonyana cogo o cogo ko kojuguba don n'a tɛmɛna a banna foyi t'a kɔfɛ adamadenw aw hinɛ bonyana kojugu dɛ
nimpendi morko kumai au hina boyana de wallahi jama kulu usigi kabbala kono ala kan kishika ndanga usigi ka ala labla kono ala kan kishika ndanga jama kulu munu nyena ko lu bi ko don katima alaka jama kulu munu nyena kulu de bi hine katima alaka to bu ban nige yaw to bu ban nige mashiti minani kon nuna to bula ke bitla ka boka to nywana wereke ateke kam minani kon nuna to bula ke boka ta temeno ye ko nywana wereke ka nga jamana tabiya laje ko laje zumba juljuldo mamun ye mo fa ka koronu tala ka boka temenu ka shweni o ban fe ya ka cha mamun ye benganu ke ye shweni ke mi na temena adamadiya ka famuka nga halate me soni o mo betla kana sanga soro kun ka bunya soro minga buka te me koroleka o nan durata on wa adama diya abini ka ele maka ke kungo fionwi kungo kono de da to kuma dowla ni farafin la gushira abantoro nga anta biye ngoni ate kudon ko fo de ate kudon ko fo anga tabiya mbege ya ta chugumina e mami e kalana fo jamana taraka kalfa ila jamana bara daw taraka kalfa ila ko aw de kalanedu kateme toka bana aw ka to koloshi o mo were tabiya kira e procureur kuturu ke nommé fo ka fo ki procureur général e ka son be ma fala bla kwa e wardima bi droku fer la babla kwa e wardima bi sum babla kwa e wardima ay rek ala jege hakli me ba fam fora kede kala na ka fo ke critique lay ngo critique so ngo balance ni de ba dalay abu mun jira kullu adriya o ta wari rek ko nyina ma wire mo be war shuere la ta ke ko nyina ma wire war shuena site mi be war shuena ka do dumin nable dumini ko tula koy uta shunya ka do fin nable koy fini ko tula koy uta shunya ka do ka adama de daruriyatu foila ka fada ma de tinye femunungo oden danya bawna ode ambla shuenna on barakela utatuy uba shunya vagabond beta ke mi ulu yere beta ko de orete o jene ke ora munum dilaledu dlom yoro munum dilaledu mbendia ke ora munum dilame nango ko o laïcité talaay ko démocratie ko liberté ko jeunesse talaay maison de jeunes kay yoro be boîte kay yoro be dlom yoro kay yoro be o boîte animé la de be ka bo ajulla o sumuruba so be ka animé ni ajulude aka na fulo aka moto tuenu lu de be fere ka ke kan yoro nunu zangorota ibe vagabond ba infin fin abeka vagabond ya kunte dore ni ven nuko donc ka shweni ke katu ujani ai wera ka foda na on mana fin vo ni fin vo ala ko strafe ko e damateme o liberté la ni manga bali out ka mesure ni nda foi kama aya be dajuru bla ka bebla yere abu wolo mina wende de ira shiso kono hakilati tike ibi ka bitiki kono hakiliti ski foro mo kumbe sran choufe de sira choufe la borala shuni klebe de makaka sran ni mun jamana jamana façon meyi kle gwandirendere adama de hakiliti ski ayre kunka ski to sraba chamajela ninko adamatmena de ako damatmena asababu la bilibili do oye ni mfenchuku munu nubu keka do jamana kono wallahi ni ya réseau si ni réseau si droko mbe do jamana in kono je munu mbe do achaman sembala de achaman sembala hali bengani bannu do be indicateur de bubulo nyefol kelaw de bubulo car ça fleur ayni warinta boto do ya tato do ya okuna fondila ufana be
ay min fo duma don o kele ni be fe ko jugu fe o fe be sina ba soro ay rezu kono de ferle do deme baw bala do be olu te trenka olu te kenaka no olu ka deme be ko ina wati temena ni be kuna funu kere fini tugu soro la munu be alu ka marfa luwi mamunu mi marfa luwi mamunu be na ni marfa wi jamana kono kafiri tugu min kadu afle hali dutigi ko ki mago be marfa kelena ka ire tanga ibe sandanga papier no fe ou papier dima ko parce que ko farati bola ko amanga marama fe manga chari o munu mbo luaka ko koloshi marama fe munu be zombo le papier bula wanu wulika joke kuma bisega doke koy antika fanga tika fodono komina fo on jashile do antika fo ike wengalo yo kuma ni wulikera nin kon nun kama mo be lafiya doni fama koro kuma mena wulikeru kama o ma police ni fe on boa be fara bon nu yoro don zomba nu bu yoro don da komi atolu nyesrala atachien oluwe ubsega do fa na onde ka otu do luka ubsega desebato de fa otu lu fa wa koloshili kala bulu marfa bulu ko su kono ato bayre farafina be nagashi dungo do katafe do rete ko nyondo nyoinde du to yani de do iblala minna ibike ga sarami ngama itoke ibike ga balo o sarala idumbi balo o sarala ebi nagashi idumbi nagashi buruju bebe alaki ambo de la to yani ka jamana dun labla ka jamana ke ni minga di mi okoke tanke na ma sawu dama an fo itala alaka boda kan an wa sababu belebele do ni hakli cien fe munu no be jamana kono tanke olu be no be warakata do de be fara kojugu kela kakata do be fara cieni kakata wa na fa foita mo la société kono tu na fa foi se jamana ma be toro de se jamana ma amma ya ski ka kuin laje chugumina yaw nga jamana yere laje anta inkera jigilam siya dai wa ni mama mana wuli ko abe jamana ko kelela abebe ni yoro yini de la ni mi ya ni yoro soro bi dabo ma to tala ni ya yi kelela kuma insécurité be jamana psika totan chugodi o ba soro tigite nemana no tigi nana nemana jamana bo chugo ina ya ate kumabile note e fandon hunga koula koma yana bo folo koy anda de ne do folo de koy amen yana flel de la yete fandon hunga ngoula karawoke koma yana bo folo koy koma yana bo folo de alaka boda de kan ngo folo angon be nyana filalla aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim aljalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إما مامنو ندعو اللبتو فو على كوكو يلي مام يا ندعو منكو كاكا عليوا وكريدي عليه ندعو abaka ko labatu kuma kanga alabatu chugumina alayre ni dunga de kiraka alayk majmain tugula ako atahsabu anna aktharahum yasma'una aw yaqilun inhum illa kal an'am bal hum adallu sabila akon nu munun fle nu be ni dunga labatola nu ni dunga be kumu ka ala ni minga du yo bodeke afama fara fanda na don baka imana ke ma shew she ni kera ni dunga na mai e ko ire da madi ma do bu yere da madi fewti ma shife o de chaira
anw fɛ Mali la yan a yɛrɛ dama de ko ka d'a ye a tɛ maa si fɛ a tɛ hɛrɛ kanu ni maa si ala de ko alakirama sallallahu alaihi wasallam a ko o mɔgɔ ninnu filɛ e hakilila k'u caman bɛ mɛnni kɛ wa aw yaqilun e hakilila ko walima u caman bɛ kodɔn wa in hum illa kal an'am ko ninnu tɛ komi dɔ wɛrɛ komi fo nɛɛmabagaw nɛɛmabaga ye jumɛn ye ba ni saga ni misi ni ɲaamɛ fo de ma ko al an'am y'a dɔn ci wɛrɛ t'olu la o ka dumuni kɛ k'u fa k'u da ala ye kafiri kodɔnbalu a y'olu ni baganw de kɛɲɛ ko olu bɛ dumuni de kɛ dɔrɔn o kɔrɔ ye di u yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya besoin olu mago b'o dama de la u mago tɛ foyi wɛrɛ la wallahi bi an fɛ yan hali bi faamaba maa kalannenba ye a baganama de don nin cogo la ten a tɛ foyi la ka dumuni duman dun ka si siyɔrɔ ɲuman na bolifɛn ɲumanw ka k'a bolo a k'i da mun dɔrɔn a banna ala ko t'a ka ɲɛnɛmaya la adamadenya t'a ka ɲɛnɛmaya la a ka ala ye wari de ye ni wari ko nana dɔrɔn a banna nin de cayara anw fɛ yan ko mana adamaden fɛn o fɛn n'ale ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye a yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya laɲini o kɔrɔ ye farikolo mago ale b'o dama de ɲini a yɛrɛ b'i da mun ka cogo min na a siyɔrɔ la a ka bolifɛnw na a dala dumuni na a yɛrɛ bɛ o cogo la cogo min a ka denbaya fana bɛ ten ko ni maa min bɛ ten hakili tɛ se ko wɛrɛ ma hakili a mago tɛ ala ko la a mago tɛ jogoɲumanya ko la a mago tɛ adamadenya gasi la innahum ko mɔgɔw tɛ komi dɔ wɛrɛ koyi baganw k'u bɛ komi baganw ala y'u ni baganw suma ala ko bal hum adallu sabila ko olu yɛrɛ fili bɛ ka tɛmɛ baganw kan y'a dɔn e polisi ɲɛmɔgɔtɔ n'a fɔra ko baga ka fisa e ye e procureur tɔ n'a fɔra ko baga ka fisa e ye e ministre tɔ n'a fɔra ko baga ka fisa e ye nka ne ma kuma in fɔ dɛ ala de ye kuma in fɔ wallahi maa minnu tabiya don baganw ka fisa u ye wa maa caman cogo y'o ye bi an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye adamaden caman bɛ yen bi u ni baganw bɛɛ ka kan bagan b'a a yɛrɛ nɛɛma cogo min na dɔrɔn o y'a ba de ye a mago tɛ fɛn wɛrɛ la bilen ale yɛrɛ bɛ ten e ma an ka denbayaw y'an bolo wa hali ni maliyɛn talonna bi ko dahirimɛ ko denbaya dahirimɛ ni maa o maa bɛ fɛn o fɛn na an bɛ dahirimɛ ɲini ten ni hali min ye kojugu min na ko dahirimɛ ɲini a kɛra anw yɛrɛ ɲɛna ko an tilala dahirimɛ ɲini de kama e ka taa kuranɛ filɛ bani n'a sɔrɔ i dilan bɛ wari ɲini de kama wali n'i dilan bɛ faamaya ɲini de kama wali n'e de dilala k'e ka maa tɔw mara k'o de y'i nakun ye diɲɛ kɔnɔ hey t'i nakun ɲini k'a dɔn bani e ma ko in faamu wallahi halati mɛn i bɛna hakika y'i ɲɛna halati mɛn n'i bɔra faamaya la don min na o y'a daminɛ ye n'i tigɛra k'i jan saya bana dilan ka don min na o bɛ da o kan sigara man na tiɲɛ bangina wajaat sakratul mawti bil haqq k'i to sigara la i tɛ faama ye bilen dɛ k'i to sigara la i tɛ waritigi ye bilen dɛ k'i to sigara la dawula t'i la bilen dɛ k'i to sigara la hali i ka denbaya t'i fɛ bilen jango maa wɛrɛw muso la y'a don maa tɛ su fɛ dɛ jɔnni tora a fɛ kaburu dɔ la yen jɔnni ye su kelen si kaburu dɔ la mana kasi cogo o cogo n'a gɔnna n'i k'i bɛ to mɔgɔw b'i cɛ ka taa so i tɛ to yan dɛ i bɛ taa so nin de place ye yan ye e bɛna kuma ma se an ka taa so an ka n'a to nin ɲɛnamaya ko ninnu k'an sogo la ka bɔ ala ma anw ta tɛ farafinya ye bilen an ta tɛ fantanya ye bilen an da in an mago tɛ an yɛrɛ la an t'an yɛrɛ fɛ an da in bɛ ɲini ka ko de ye min kuma bɛ min da jɔnni kɛra a ka fɔlen ye jɔnni kɛra a ka fɔlen ye jamana in kan yan illa man rahimallah e yɛrɛ bɛ min fɔ maa wɛrɛ ka seereya tɛ dɛ i yɛrɛ ko i ye min ye i kɛra o ye wa yan misiriw falen filɛ jɔnni ko ale tɛ silamɛ ye
o silamɛya jogow bɛ min e la jɔnni t'a disi gosi ni hɔrɔnya ye jɔnni t'a disi gosi ni danbe ye an kɔni b'o o danbe ziirida de la an fɛ yan danbe yan ye danbe jamana ye yan ye yɛrɛwolo jamana ye yan ye silamɛ jamana ye anw ye nin ye anw ye nin ye a b'anw ɲɛna ko kuma de bɛ se ka bila baara nɔ na e dutigi san 40 kɔ san 50 kɔ baliku silamɛ fagone tɛ se ka hali wuli ka seli hali seli dutigi dɔw sen tɛ ka kɛ bi o min ye silamɛya baara daminɛ o yɛrɛ ye dutigi min tɛ seli bi o de ka ca fɔlɔ an b'a fɔ de ko dutigiw de wele ko anfusakum wa ahlikum nara a y'a yɛrɛ kɔlɔsi a ka denbaya kɔlɔsi bi musow de bɛ na k'u cɛw tɛ seli denmisɛnnin fitinin de bɛna karamɔgɔ yɔrɔ k'a fa ka seli ko tɛ ten dɔw bɛna k'u fa tɛ sɔn ka taa misiri la e ye silamɛ façon jumɛn ye dɔw tɛ sɔn hali maa ka kunu fɛ yen ka maa kunu k'a ka wuli ka seli non ale bɛ ko dɔn o ma non k'u kana maa si déranger a y'a to yen n'a wulila tuma min k'a bɛ seli o y'ale de ka ordre ye ko maa kana kunu fajiri fɛ k'u k'a to yen n'a wulila ko maa si kana déranger k'a to yen n'a wulila tuma min k'a bɛ seli fajiri welela ala ko a ka wuli ka seli ale kɛra a dama ala ye ale b'a fɔ i da n'i wulila tuma min i na seli bana ale de y'a faamu ka tɛmɛ ala kan ale de bɛ kodɔn ka tɛmɛ ala kan jamakulu bɛ kisi cogo di jamakulu minnu ye hali u ka sunɔgɔ dama fisaya ka tɛmɛ u ka diinɛ ko kan maa minnu y'u ka tulonkɛ kow dama fisaya ka tɛmɛ u ka diinɛ ko kan an sigilen filɛ yan maa o maa n'o kalanna dɔɔni k'o kɛra intellectuel ye maa o maa k'o kɛra tubabulamaa ye maa o maa k'o kɛra nafolobatigi ye ni ala ma fara kelen kelen minnu kan ala ma ɲɛnama kelen kelen ni minnu b'a la n'o tɛ a tɔ fanba bɛɛ b'a sɔrɔ a ni bɛ min kan o ye den kɔni ka diɲɛ kala dɔn k'o faamu a y'a don o kala de la a y'o cours de ta a ye ale yɛrɛ b'a surveiller o de la a b'a suivre o de la a b'a kɔlɔsi o de la a b'a fɛ a ka kɛ sodanso ye o de la nka a den si filɛ san 10 kɔ san 20 kɔ a tɛ fatiha dɔn a tɛ suran surunfila dɔn kuranɛ kɔnɔ a tɛ seliji tacogo dɔn i jigi tɛ misɛnya f'i n'anw ka kalanbaa dɔw ka ɲɔgɔn sɔrɔ hiji la i baliku si san 50 kɔ san 70 san 60 bɛna sigi ko a y'a ɲɛfɔ an ye ka ɲɛ dɛ vraiment hali janaba ko an b'a dɔn dɛ mais a ye segin a kan e ka kegun ne ya e b'a dɔn ka segin a kan o kuma an baara fu kɛ yan i bɛ fɛn min dɔn an bɛ segin o kan mun na i t'a dɔn de i t'a dɔn de i b'a la k'a kɛ cogo dɔ la ye ten komi i nana magan sisan i yɛrɛ bolo n ka hiji ka na tiɲɛ na n k'a ɲɛɲini yan baliku san 60 de b'i wele ka sigi bon vraiment janaba ko n b'a ɲɛ dɔn dɛ mais n b'a fɛ i ka i wolola nin y'a san 60 ye cɛ foyi tɛ nin dɔw wololi ko kuma fɔli la e ye wololen san 60 de ye nin tɛ cɛkɔrɔba ye o barika n da ye cɛkɔrɔba ye wa i wolo kuma de mɛnna san 60 e dilala kun min kama e m'o dɔn e dun ye kalan kɛ ka langue 3 kalan wa bɛ fɔ ko ni e ye français minɛ k'i b'a fɔ ko ayi n'i ye anglais minɛ i b'a fɔ ko ayi i bɛ espagnol dɔn ka fara o kan e y'o bɛɛ kalan k'o bɛɛ dɔn e ma janaba ko dɔn i ma fatiha dɔn i ma seliji dɔn hali bi e ko k'o ye sɛbɛ ye an bɛ se ka ja da ala la n ko ala y'o de fɔ ko munafigiw b'a fɔ u bɛ ala nege k'u b'u yɛrɛ nege nka u t'a kalama tant que anw bɛ nin cogo in na ta a ka gɛlɛn anw ka avancer dɛ parce que an mabdaw tɛ yen o an tɛ foyi kan e tɛ se ka f'i ye silamɛ ɲuman ye ayiwa i tɛna kɛ tubabu ye i tɛna kɛ foyi ye foyi k'e to nin cogo in na i tɛ kɛ foyi ye e m'a ye n'a fɛn o fɛn bilala poste fɛn o fɛn na n'a hakili la k'a bɛ se ka fɛn dɔ ɲɛ jamana ye a tɛ se ka foyi ɲɛ maa min n'a hakili taara ka bɔ a la dulɔ ni manamana fɛnw ni wali nbɛndiya ni nbɛndiya yɛrɛ donna adamaden hakili la an ka karamɔgɔ dɔ tun bɛ to k'a fɔ an ye a ko a ye cogo dɔn dɛ
ako dongili yɛrɛ dongili lamɛn ko jugu iyo ye dongili b'i tulo kɔrɔ k'a bɛ adamaden dusu de fa kuma in ye tiɲɛ ye dɛ b'a dɔw u ka biro kɔnɔ u ka mobili kɔnɔ u siyɔrɔ la tɛ foyi la misigi lamɛn ni jajugu filɛ ni manamana kow kɔ kodɔn tɛ yen bilen o hakili tɛ yen waati t'a bolo k'a miiri waati t'a bolo ka don adamadenya kɔnɔ ka don sɛbɛ kɔnɔ o waati t'ale bolo a ka waati bɛɛ kɛra tiɲɛnikow ye a ka waati bɛɛ kɛra fɛn minnu bɛ kalali don dusukun na o ye tiɲɛ ye dɛ ka maa to dɔnkili lamɛn na a bɛ miiri mun wɛrɛ la bilen ka maa to dulɔ min na a bɛ miiri mun na ka maa hakili to yaala yaala la walimusow ni ɲɔgɔn cɛ a t'a dɔn ko minnu bɛ du kɔnɔ k'olu yɛrɛ ye musow ye e bɛ mun kɛ an bɛ tabiya minnu na adamaden bɛ bɔ o la ka sɛbɛ ko jumɛn kɛ adamaden bɛ to o la ka sɛbɛ ko jumɛn kɛ a tɛ fɔ silamɛya kɔni o sɛbɛ ko i bɛ sɛbɛ ko kɛ cogo di maa min kan ka si ɲɛna ka i ka jamanadenw bɔ cogo ɲini dingɛ kɔnɔ ka si ɲɛna k'a lajɛ tubabuw bɛ kɛ k'anw feere k'an wari dun cogo min na e kan ka si ɲɛna ka i ka jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la tubabuw bɔra nɔgɔ la cogo min na u ka jamanaw jɔra cogo min na an yɛrɛ ta ka se ka jɔ ten o intellectuel de mana bɔ baarakɛyɔrɔ la dɔrɔn o bɛ taa ka mobili jɔ soforokuni dɔ la ka t'i da dulɔ baari dɔ kɔnɔ wali ka t'i da chambre dɔ kɔnɔ ka taa si ye 3 heures 2 heures o y'a donguma y'a muso kan maa si tɛ se ka kuma parce que maa tɛ se ka kuma waritigi fɛ an fɛ yan waritigi ye jinɛ de ye Mali la yan n'a kumana bɛɛ b'i da de n'a nana banna fɛn o fɛn min fɔ a bɛ fɔ a kɔfɛ anw da jan nafolotigi faama a kuma bɛɛ a kɔfɛ kuma ye ne t'a ɲɛ na jamana de fan bɛ nin na dɛ wa jamana mara bɛ kɛ ka falen falen ni mɔgɔ façon de ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye dɔ bɔ yen procureur dɔ bɔ yen n'u ye dɔ bila a nɔ na an yɛrɛ ka jamana faama a faama ni min tɛ dulɔ min bi o de ye kabako ye min tɛ dulɔ min a tɛ manamana ko la o ye kabako de ye n'a kelen fila sɔrɔla baarada min na bɛɛ b'a tɔgɔ fɔ bɛɛ b'a jira o jamana bɛ taa min an ko nazara minnu nazara filɛ adamaden kuma dɔw la olu bɛ adamaden ka ɲɛnamaya ko dɔw bɛ yen n'o yer'i ka dossier la dɔrɔn hali kana hali ɲɛmaaya ɲini e ka taa e tɛ se ka taa ka bila adamadenw ka ko kunna nka bi n'i ye an ka nomination lajɛ nkalontigɛlaba zonbaw jɛnɛyakɛlabaw ɲɛmɔgɔden camantigiw bɛ nommé ten k'o bila jamana kunna an bɛ sɔrɔ ka n'an sigi k'o ka jogo ɲumanya na jamana kɔnɔ k'a ka baarada dilan a ka mɔgɔw éduquer a ka tiɲɛ na jamana kɔnɔ nkalontigɛla bɛ tiɲɛ na wa faqidu shay la yu'ti min tɛ e bolo e bɛ se k'o di yan maa min ma mara o bɛ se ka maa mara maa marabali bɛ se ka maa mara maa jogojugu bɛ se ka maa jogo dilan a bɛ kɛ ka ɲini e fɛ k'e ka na ni min ye baarada la o tɛ e yɛrɛ la a tɛ e yɛrɛ la hali anw ka jamana bi jamana kanu jumɛn b'an jumɛn na illa man rahimallah maliyɛn yɛrɛ ka di maliyɛn ye bilen maliyɛnya ka di maliyɛn ye ka t'i den wolo kɔfɛ ka kɔfɛ papiye d'a ma jɔnni y'a daminɛ an ka faamaw tɛ yan jɔnni y'a daminɛ n t'a fɛ n den yɛrɛ ka kɛ maliyɛn ye n b'a fɛ a ka kɛ jamana wɛrɛ mɔgɔ ye jɔnni y'a daminɛ an ka faamaw tɛ yan ala ka bɔda kan ye ala ka bɔda kan ye ala k'an dulomagɛn wadu kɔni cogo kɔni man ɲi ko kɔni an bɛ wadu min na an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka bɔda kan ye dɛ a ye to an ka kunun adamaden bɛɛ k'i yɛrɛ cogoya la dɛ an bɛ gafila la dɛ parce que an da in gɛn bɛ ni i ɲɛ tɛ diinɛ ko ɲuman an tɛ k'o kɛ awa adamadenya yɛrɛ fana min n'an b'o nɔfɛ kasi la ka se ka adamadenya dilan ka adamadenw ka niveau de vie kɔrɔta ka basigi ni o kɔni an n'o fana cɛ ka jan komi jɛgɛjala ni baji wa maa si sen tɛ ka kariya ka tiɲɛ fɔ ni i bɛ wali tiɲɛ fɔ yen an bɛɛ de b'o la yan ni i yɛrɛ ye nɛɛmani sɔrɔ n'i ta sɔrɔ e sen bɔlen a la ni y'anw ye a ko a ma ɲɛ kuma o kuma a ma ɲɛ ka taa e de fa fɛ parce que an yɛrɛ bolo an kelen kelenna de ye jamana ye ni e ta ɲɛna o ye jamana ɲɛlen ye a kelen ka sɔrɔ ye sɔrɔ ye ala ka bɔda kan ye ala k'an balo a silamɛya tiɲɛ kan ala k'an fatu limaniya kan an ka jamana ala k'a basigi
tieni ko munum ba kono ya rabbi ala ka bodaka ay ma munum be ke tieni sababu ye ka cari jamana kono ka sinzi ka dlido ala ka aklimandi anuma nimmina tubi ala de be kodogole do ala ka tubi no yawi nimmin di tubi ala ka dundo kuna mimbo nyina matoko ala ka anki toroma ala ka anki ka ngoloshi ala ka ngadimba yo koloshi ala ka ngadimba yo ke ala sagoyi ala ka ngani nyene maye nge gwanzai ni nyene maye mi nambala ya aljina yini kama ya rabbi ala ka nya ambulu ala ka nga aljina sura sawabuye ala ka nga aljina sura sawabuye ala ka na fitne anga dinena ala ka na fitne anga dinena ala ka na nge jugu sagoyi ala ka na nge shaytane sagoyi ala ka shaytane dese ana anga jamana ala ka aslama ya qurata ala ka kafiriyan nagashi ala ka kunyum jidi ala ka kujugu nagashi اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم